Balimao Annokma, très très urgent et très très bonne nouvelle. Bien dimanche 22 janvier 2023. Burkina présent, le fils de Thomas Sankara, capitaine Ibrahim Traoré, à Boraka, kalo kelen de di Faransi ma, ko Faransi ka Burkina Faso bla. Kalo kelen, ko tulongetale fan fede. Bravo au peuple burkinabé. Au Bora, au Kakuma mena, capitaine au Kakuma men. Bravo. Aujourd'hui, ce n'est plus capitaine, c'est le général Ibrahim Traoré. Que Dieu vous bénisse. Et à la bonne nouvelle, baby ça. Bonne nouvelle, Flana et Jumaïne Touni, quand il y a fait bella jelengena. Mali armée keleme ka technologie kura do glan ou kan ka ou be ka victoire mun ke terroriste ou kan la zone des trois frontières, la frontière entre le Mali et le Burkina Faso, la frontière entre le Mali et l'Algérie, la frontière entre le Mali et le Niger. Non, kabako baby ay vidéo ay a partager dien be ka so ko Burkina bora ko France ka srabla. Le capitaine vient de prendre les traces de maréchal Assimi Goïta. Pas le capitaine, le général Ibrahim Traoré vient de donner un mois à la France de quitter au Burkina Faso. L'ambassadeur a déjà accepté. Ambassadeur français, ambassadeur Ghana au Burkina, a Francis Sourassou, fana Kouka Taka Burkina et de blanc. Capitaine et général Ibrahim Traoré Kouka Mokotou Labli. Donc vraiment, bravo au peuple burkinabé. Nous avons une manifestation quand vous sortez massif et pacifiquement, pas de violence. On n'est pas contre le peuple français. On est contre la politique française. Point barre. Et Burkinabé ou Abefo, Malien ou Abefo, président Assimi Assena Oromi et général Ibrahim Maréchal Assimi Assena Oromina, général Ibrahim Traoré, le petit frère de Assimi Goïta, le président du Burkina Faso, vient de faire la même chose que son grand frère Maréchal Assimi. Que Dieu bénisse le Burkina. Amena a vidéo ira Aula Sanno. Aujourd'hui c'est aujourd'hui. On est très fiers du général Ibrahim Traoré. Ce n'est plus le capitaine, c'est le général. Donc amena vidéo beaucoup ira Aula. Et Burkina ye kalo kelen de di ko ukata ka bo Burkina kono Burkina dugukolo kan tout de suite. Donc vraiment les jeunes, les collectifs des jeunes leaders, les collectifs des leaders panafricains au Burkina Faso, a bolé mouké 20 janvier, Burkina Faso bora koute français fait, koute français ambassadeur fait. Le 21 janvier, au Dougoudiatro président Boraka Baka Pipluko. Merci général Ibrahim Traoré. Donc amena vidéo beaucoup là et Burkina télévision so era d'afo amena boka ira là on ame djekala de ñoko fait. Que Dieu bénisse le Burkina Faso, que Dieu bénisse le Mali. Ah, Allah dit, aujourd'hui on est très très content, aujourd'hui on est très fiers du capitaine. Le capitaine vient de faire, le général, je m'excuse, capitaine fort. Donc maintenant, boka ira là et journal parlé era d'afo de on anga djekala de ñoko fait. Là, on l'aura dans le cours du journal. Le Burkina Faso a acté le départ de l'armée française de son territoire. Selon l'AIB, l'agence d'information du Burkina, le pays a acté le départ donc de l'armée française ce 21 janvier 2023. Cette dénonciation faite le 18 janvier dernier donne, selon les termes de l'accord du 17 décembre 2018, un mois aux forces armées françaises pour quitter le territoire burkinabé, indique les sources de l'AIB. En rappel, depuis plusieurs mois, les citoyens manifestent régulièrement pour demander le départ des militaires de l'opération Sabre, stationnés à Camp-Poissin au nord-ouest de Ouagadougou. Ces protestateurs accusent la France tantôt de ne pas faire assez pour aider le Burkina Faso en proie à des attaques terroristes, tantôt d'être de mèche avec les agresseurs. Le capitaine Ibrahim Traoré, le chef de la transition burkinabé, arrivé au pouvoir le 30 septembre dernier, a affiché donc son ambition à maintes reprises de reconquérir l'intégrité territoriale et la souveraineté nationale. Et puis, en bref, toujours à Kongoussi, dans le BAM, les populations disent non aux attaques armées dans la province. Une manifestation pacifique pour soutenir également le pouvoir de la transition. Les manifestants ont rendu un hommage aux volontaires de défense de la patrie, mais aussi aux forces de défense et sécurité. Ils réclament plus de sécurité à travers un changement vrai dans la lutte contre le terrorisme. Dans l'actualité ce soir également.
Donc, Maliens et Burkinabé, Obela Djeleni, bravo au peuple burkinabé. Nous le faisons. Assimi Goïta, Ibrahim Traoré. Maréchal Assimi Goïta, général Ibrahim Traoré. Assimi n'est plus colonel, Assimi est maréchal. Et Ibrahim Traoré n'est plus capitaine, il est général aujourd'hui. Que Dieu bénisse les deux frères, que Dieu bénisse les trois frères. Il y a le colonel Mamadi Doumbia. Le colonel Mamadi Doumbia est devenu général Mamadi Doumbia depuis la Guinée-Conakry. Malien en de fois ça, en sago de Kera. Assimi conseil moun dit capitaine Ibrahim Traoré ma. Aye Assimi ka conseil mais. Assimi koko mogo te malien fait. Comme mogo te malien fait, kale to fait. Awa mogo le capitaine Burkinabé Bora. Kounou Chini 20 janvier. Kounou 21 janvier dron à Borako. Vraiment, ko français ka tako ka Burkina bla. Aw yere ne anga jeka, anga la me pour une deuxième fois. Ou yere da fouga journal là. Donc vraiment, on dit bravo au peuple burkinabé. Ok. Ici là, on l'aura dans le cours du journal. Le Burkina Faso a acté le départ de l'armée française de son territoire. Selon l'AIB, l'agence d'information du Burkina, le pays a acté le départ donc de l'armée française ce 21 janvier 2023. Cette dénonciation faite le 18 janvier dernier donne, selon les termes de l'accord du 17 décembre 2018, un mois aux forces armées françaises pour quitter le territoire burkinabé, indiquent les sources de l'AIB. En rappel, depuis plusieurs mois, les citoyens manifestent régulièrement pour demander le départ des militaires de l'opération Sabre, stationnés à Camp-Boinsin au nord-ouest de Ouagadougou. Ces protestateurs accusent la France tantôt de ne pas faire assez pour aider le Burkina Faso en proie à des attaques terroristes, tantôt d'être de mèche à... Aw bela jele kuma mede ko capitaine ko n'i y'a ye ale de Francis sɔrɔsiw gɛn ko Burkinabéw yɛrɛ de ko k'u tɛ Francis sɔrɔsiw fɛ awa kuma banna koyi Assimi y'o de fɔ capitaine ɲɛna et général Ibe ɲɛna président Assimi ko a petit frère ma n'o ye Burkina président ye ko n'i ka jamana kɔnɔdenw ko k'i kana sɔn ko ma kana sɔn ma ne seko tɔgɔra ni Assimi sigira ka kuma don min na a ko mun ka di jamana kɔnɔdenw ye Assimi ko k'ale ni Jerry Rawlings sigira ka kuma n'o ye Ghana président ye ko Ghana président ko Assimi ma ko n'i bɛ fɛ ka mɛn fanga la a ye kuma in lamɛn dɛ Assimi ne ni Assimi ye ɲɔgɔn ye don min na Mali la Assimi ko ne ma ko ale ni Ghana président n'o ye Ghana libéré ko Jerry Rawlings a ko Assimi ma ko n'i bɛ fɛ ka mɛn fanga la i ka jamana kɔnɔdenw tɛ fɛn fɛn fɛ k'i kana sɔn k'a kɛ k'ale bɛ maliyɛnw kɔ de Assimi ko k'ale bɛ maliyɛnw kɔ ayiwa Ibrahim Traoré général Ibrahim Traoré fana ko k'ale bɛ Burkinabéw kɔ Mamadi Doumbia fana ko k'ale bɛ Guinéens kɔ que Dieu bénisse les trois présidents ala de nin ye bonne nouvelle ye donc o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la général Ibrahim Ibe ma tila tuguni koyi a ye Faransi ambassadeur fana gɛn Burkinabéw ko k'u tɛ Faransi président fɛ et Faransi sɔrɔsiw fɛ a y'o gɛn a ye Seko Tunkara sera Burkina dɔrɔn Faransi ye Burkina bila a Seko Tunkara puissance ma ɲi dɛ an nana dɔrɔn i ma ye politologue sera yan dɔrɔn o baara banna an y'o de fɔ an na maliyɛnw a ye tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ kun sa an bɛ président Assimi fana fo yan yɔrɔ la président Assimi an b'i fo ala k'i mɛn an kɔrɔ ala kana foyi k'i la maliyɛnw an y'o de fɔ an na sa ko n'an bɛ taa an bɛ se o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ a la tuguni an bɛna mun de yira o la Ibrahim Traoré tilala k'a ka ambassadeur mun bɛ Nations Unies na k'o fana gɛn ka bɔ yen tuguni o fana video filɛ an bɛna o video yira aw la aw ni an bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ an na Ibe ale tɛ tulonkɛ dɛ lui il blague pas dɛ. Le gouvernement burkinabé limoge son ambassadeur auprès des Nations Unies et 2 autres diplomates. Comme l'indique le rapport du Conseil des ministres du mercredi 18 janvier 2023, le nouveau gouvernement relève Sédou Sinka de ses fonctions d'ambassadeur permanent du Burkina Faso auprès de l'Organisation des Nations Unies à New York. Pour l'instant, les raisons de son éviction ne sont pas encore connues et le gouvernement n'a non plus pas justifié sa décision. En marge de cela, le gouvernement du Burkina gouvernement bora kuga ambassadeur geng. Traoré a également limogé 2 autres diplomates, Madame Tabsoba Laguerre Pulchéry, précédemment trésorière auprès de l'ambassade du Burkina Faso au Canada, et Niagré Kossé, conseiller des Affaires étrangères, ministre conseiller à l'ambassade du Burkina en Éthiopie. Pour rappel, Sédou Sinka, âgé de 53 ans, avait été nommé comme ambassadeur à l'ONU en septembre 2021. Bien avant,
Sinka a été chargé d'affaires par intérim à l'ambassade du Burkina Faso à Washington, entre novembre 2014 et mars 2018, après avoir été premier conseiller de la mission, d'août 2013 à octobre 2014. Arabe, au bela jelen yoro esano, anyo de fana sa ko ngata nambe tadro ambisi. Non, Burkina présent, bravo au capitaine et bravo au général Ibrahim Traoré. Donc Malien Burkina Béo amena de nouvelles vidéos phase flana de kono. Katla ka fo ogena. Burkina surasu jani Burkina surasu ye terrorisme ngabo boli gata Niger kati dogoyi. Ni Burkina surasu ye terrorisme blessé. O be boli gata ifroke Niger. Ni Mali surasu ye terrorisme bloqué gauche. O be ba boli gata tugu Niger bi. Donc bi Mali armée ane Burkina armée ou be ka terrorisme ka ko de ban pew awa bonne nouvelle flana fana be de et ala ngo bi vidéo kadisa aye bi vidéo la defo kala ban Mali armée bolé men technologie coura do ye bi et ala aye tegere fo président Assimi Koussa ko Mali surasu ye technologie coura do damina nga armée konana be ka victoire dagabana do soro terrorisme ka mena ira awla ay vidéo partager dien be ka soro bi dimanche 22 décembre et 22 janvier 2023. Donc, Maliens, maintenant, on a un budget qui est Burkina Faso, donc, on a un Mali armée qui a la technologie courante d'État. Il y a une vidéo là, il y a Kashibi. Bravo, bravo, président Assimi. Et la nuit aura été longue pour la force spéciale Kodo, composée de 2 sections de combat d'infanterie, dirigée ce matin par le major Alassane Maïga, qui se prépare pour déclencher une offensive contre les groupes armés terroristes. Repos. Donc aujourd'hui, nous avons pour mission de renforcer le poste de sécurité de Tissit. Nous allons emprunter l'itinéraire Gao-Ansongo, Léléhoy, Tissit. Selon les renseignements, il y a l'embuscade entre Léléhoy et Tissit. Embarquez au départ. Embarquez. On était armé comme moral là, moral même Mali armé comme on était là. Tellement l'armée est contente. Surasu Nisson Diallo, Assimi fait petit Surasu moi. Awa ni Surasu be kata opération de l'attentat. Mali noir fan be. Assimi be ka Mali noir yoro be libéré si ça no. Surasu bonen be ba foko kono. Terrorisme est dabali bana. Oli loko ko Mali Surasu ku be ka fale ni wantaro mundi. Anga Surasu mobilo anga avion a bébé kata Mali nord de la bi. Anyo de fauna ça. Mali Queen, Mali Kourami Amba no feni ala sonama amba soro. Merci le maréchal Assimi. Donc Malien, on a jangan tolame. Et puis ou be ka opération fana ke avion fana be sans fait. Ou il reste sigilembe, il va ala kaleko pays-bas kaleko ibe Amérique ou be France ou il reste sigilembe anga sorosu be technologie maîtriser ça ka temali France ka. O sigilembe dron ani limoni tuna dron be se ka yete nto. Ayala jaban anga aradaru be ka baramunke ayala jesanno. Ni surasu ma bouger ya ayere ka surasu ka fengela moral laje voilà aya keto mena rokala Seulement à 2 heures de route au flanc d'une colline dans la zone de 3 frontières, la possibilité d'embuscade s'est avérée. Le suspect est reconnu et l'armée procède à l'offensive. On va reconnaître que vous entendez le coup de feu, vous répondez efficacement avec toutes les armes dont nous disposons. ala de ayala jessa iba ala kale kibe ka arambo ka flimu de suit avec qui kono kibe ka arambo de ka flimu suit awa Mali surasu de fleka ni ke o be ka filmer anga drone be ka filmer ou be ka filmer o be ka guerre ka bina fo ngo ama sekata sinima na blingo Mali surasu be ka kabako min da terrorisme ka ba filmer di avion be guerre or la surasu Nisson Diallo le moral est bon. Bravo au président Assimi. Malien anga yoro toraje surasu de fleka filmer tanto de on a ngajé kalaje. D'accord, donc on progresse, on progresse. Au moment où la troupe terrestre se bat contre
centre de coordination des opérations aériennes du théâtre de Gao pour appuyer la troupe au feu. Pas de temps à perdre. Seulement 10 minutes après les instructions données, capitaine Sidibé fait embarquer les tireurs d'élite à bord des Mi-24. Ici, les consignes sont exécutées à la lettre. Et la complicité du commandant de la région aérienne 3 de Gao et ses hommes en termes d'appui aérien en dit long. Et 15 minutes de vol ont suffi pour appuyer la troupe qui mène le combat au sol. Et à l'issue de ce combat qui aura duré 6 heures, des terroristes ont été neutralisés, d'autres capturés et des armes saisies. Nous sommes confiants. On est vraiment parvenu. ala de Maliens ni ye Mali de tantôt ko avion wulila dɔrɔn 15 minutes avion kura mun b'an bolo ko alo dɔrɔn ko avion bɛ min minute 10 dɔrɔn avion sera seyɔrɔ la u taara ka taa terroristes neutraliser ka armée dɛmɛ ka terroristes minɛ ka taga n'u ye aw ni an ka jɛ k'a tɔ lajɛ. Des objectifs majeurs. L'armée malienne aujourd'hui est apte à faire face à tout défi qui s'oppose à lui sur le théâtre des opérations. L'opération s'est passée dans l'ensemble tout à fait très bien. Voilà, on a reçu un ordre d'une reconnaissance offensive qu'on a effectuée dans la zone des 3 frontières, donc pour appuyer nos troupes qui évoluaient sur le terrain. Nous sommes sûrs et certains que nous allons assurer la souveraineté entière du pays. Nous avons le soutien de nos plus hautes autorités. Décidément, la donne a changé sur le théâtre des opérations par l'engagement des troupes, le renseignement fiable et l'équipement qu'il faut pour mener à bout la guerre qui se veut asymétrique, avec une stratégie de guerre réfléchie comme l'opération Maliko. Oui, de retour sur le théâtre des opérations, oui, ala de Maliens ala a ye tigɛrɛ fɔ an ka armée kun Assimi filɛ kan de d'a ma an ka armée ma drone b'an bolo olu bɛ filmeliw kɛ et puis an bɛ ka guerre mun kɛ an ka sɔrɔsiw filɛ u ye Mali nɔrɔ fan bɛɛ minɛ bi presque a bɛɛ ka bɛɛ minɛ presque anw nisɔndiyalen don anw wasalen don an b'a ɲini Malien bɛɛ fɛ ala n'a kira kama an ka yɛrɛ kɛlɛw da kɛrɛfɛ an ka ɲɔgɔn burujaw da kɛrɛfɛ an b'a deli Malien bɛɛ fɛ Mali karamɔgɔw Mali somaw Mali donso a y'a kɛ ala n'a kira kama an ka différences da kɛrɛfɛ an ka nin transition in dɛmɛ walasa an faw fagaliw ka dabila walasa an baw fagaliw ka dabila walasa an somɔgɔw fagaliw ka dabila muso furuyatɔw cayara falatɔninw cayara Burkina a cayara Mali la an ka kɛ ala kama an ka président ninnu dɛmɛ on est contre personne on veut juste vraiment être libre. On ne veut pas, nous avons pleuré la mort de nos parents. Il y a eu des orphelins, il y a eu des femmes veuves. Donc il faut qu'on soit unis. C'est l'union qui fait la force pour que le Mali soit libéré, pour que le Burkina soit libéré, pour que la Guinée-Conakry soit libérée. Vraiment, quand nous, Maliens, Burkinabés, Guinéens, on a un de ñogoma. Amaye, n'aw bena ala be baraka do awla. Bi an be bolo be ñogon bolo bi. Président be be barala. Mamadou Doumbouya be ka bara ñuman ke Guinée. Général Ibrahim Traoré Burkina Faso ale bɛ ka baara kɛ Burkina Faso maréchal Assimi bɛ ka baara kɛ Mali la Maliens an ka kɛ ala kama an ka différences da kɛrɛfɛ an ka wuli an ka transition in dɛmɛ ni ala sɔnna ma an ye kuma caman mɛn rebelles bɛ fɛ ka nin kɛ Mali nɔrɔ fan bɛɛ Mali armée Mali nɔrɔ fan bɛɛ minɛ bi rebelle foyi tɛ yen mais a bɛ se ka kɛ complot bɛ se ka na Mali contre la mais an bɛ yɔrɔ min na bi Mali yo territoire clancé bébé Mali armée bolo bi. An ka armée, an ka avion fɛn fɛn sara bébé Mali nɔrɔ la bi.
y a pas match mogo ni ko kibe jo armée malienne na dro 2 secondes en bi bo bara la avion ni ko aloko avion dro ka soro 15 minutes avion sera ou yera ya fo aya vidéo là donc vraiment an ambolo ni ñoko ma nga transition indeme ni yoro la ame mali mogo goroba bela jeli fo an ga karamogo ba fa be mali kono amanga mali karamogo ba bela jeli fo abe ka tege di ñoko ma ka transition indeme ambe buye aidra fo an ga chagoroba ambe sego lasana kane segu ka belebele ambali fo ambe Ousmane Chérif Maran Aidara fo ambe Imam Diko fo Cherifouke Cherif Cheikh Tiame Aidara kabako fura tigi ni furudimi bila diabète bila erendimi bila ne Cherif Cheikh Tiame Aidara ka fura ta vraiment abiga banaba peu aka numéro 78 78 03 03 ambe mali karamogo befo ambe mayi watara fo ambe segu ka belebele segu la sana kade fo segu ka do minena aw be transition supporter ambe mali dugu bela jele fo kita kaw ne yɛrɛ fa o be kita no ye kita dugu tike nyame tongara me nyame tongara fo ngere anga mouvement victoire gloire président mun be kita no to ko Fodé Cissé ambali fana fo depuis kita ambe malien bela jele fo anga tege di ñogoma anga ñogon kelew da kɛrɛfɛ anga mali transition deme ama ngini Burkina bo fana fɛ Burkina bebe ki tege di ñogoma aka Ibrahim Traoré deme le général Ibrahim Traoré ko fana deme ama ngini Guinéen fana fɛ u ka général Mamadi Doumbouya fana deme Guinée bi se ka jɔ cogoya min na que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse le Burkina que Dieu bénisse la Guinée o de kundo ko cikan fɔ aw ɲɛna aw kan bɛɛ ciao ciao donc yananga bo vidéo la yɔrɔ dɔ bɛ an min'o fana fɔ aw ɲɛna yananga bo vidéo la k'a fɔ malien den bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ma ɲini malien bɛɛ fɛ mali karamɔgɔ fara mali donso ni mali somaw ka bɛɛ ka bɔ ka président Assimi dɛmɛ an ka foli bɛ transition ɲɛmɔgɔ bɛɛ ye président Assimi an ka foli b'o ye an ka foli bɛ premier ministre Choguel ye an ka foli bɛ Maliki Diaw ye an ka foli bɛ Modibo Kone ye an ka foli bɛ Sadio Kamara ye an ka foli bɛ Wage ye an ka foli ye Ablaye Maïga Aladi Ablaye Maïga ala ka barika don i la an ka foli bɛ le ministre comment on appelle là Ablaye Diop le ministre des affaires et Ablaye Diop an ka foli b'ale fana ye an ka foli bɛ Mali transition ɲɛmɔgɔ bɛɛ a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma c'est l'union qui fait la force an b'a ɲini malien den bɛɛ lajɛlen fana fɛ an ka transition in dɛmɛ bɛɛ ka balo bila terre la an ka bolo di ɲɔgɔn ma minnu fana tɛ transition fɛ deli yɛrɛ de don deli de don ne tɛ mɔgɔ dɔgɔya bilen an bɛ yɔrɔ na bi ne mago bɛ mɔgɔ ka Assimi dɛmɛ vraiment ale de y'an ka président ye an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali mɔgɔ minnu tɛ transition fɛ ne b'aw deli ala yɛrɛ de kama an bɛɛ ka Assimi dɛmɛ Mali bɛ avancer cogoya min na a ka baara taabolo ka ɲi san kelen usine 20 Assimi y'o de jɔ san kelen usine 20 o ye baara ɲumanba ye dɛ ka tila ka miliyari 6 ta k'o di muso furuyatɔw ma a bɛ ka usine jɔ san kelen usine 20 avion 50 san kelen ala ka Assimi mɛn kɔrɔ